o de kan ka bi kunnafoni la stima bi alamsa bina benen be nazara sankalo shegina utukalo biyo kle mugan ke ba fla ani mugan ani woro sama farafengalo me no e mawludu kalo yi nu kama ko doma kalo bi ale kle wolofla yi jate la sankalo sabana do jira samba kele kemenani ani binani ani shegin sandu go de bi ke alaka nye ka dama bakuruba fola bi kunnafoni fle anga sorasi ma bi segini flameni ya sono lu tumine nembe ni wuli ke jokera jamana nyama ufe ka segulu kwa segu ka so uri jamana tige nyonyi jamana tige aga ni so yera kunnafoni nye folikola tuara alebe masna kerefe klota ani duru masna ba ko fe ko wuli ke jokera no ye gerente wala ju ke ba ufe ukele me ka ke duin amawo kutsega boga tayroshi marfatugu fe kunnafoni yenye folikola anga dugudugoro feu olu bisega ke tnafa sura dai kanya sanga jamana ma wuli ke job bakira o la jera beno sira no sopami o bara min kera na fulo kasa munu ganga dolu ga lajera ko kara jomene la kunnafoni yenye folikola kaseka jamana ka soro ere kaseka yakuba ya jiru sira ufe kene ba misigira kunnafoni dogo o tago sabana kene ka empo olu ye o jono soro meke wuli ke job kene ka wele bla uga barakela ubalajira makaseko nisoje jira ko karate wajmen la kunnafoni yenye folikola nunu de beraka kunnafoni mababi ka fara kunnafoni wera bada fara la sabe ko nga fabla klubali ala kanye ka dama kunnafoni amba damene anga jamana konana surasi bisegi anifla ulu tuye la kana bawu anga jamana kona munu gale mega finita jamana kama kunidi jamana kama kayira ka fo mali note fo ikele ulu mamuno tumbola dama nyeka fo kuye kasara soro finire de bidoni kama ka fo mana jien fon soro na la bene dunga jamana kama ubiga finita limingo kama ni wala ju keba nuka wulika joro senfe nanga surasi ma bisegi ni fla nulu tumbu bolo wulika jo kera jamana nyama ufe kasego luka na bla unane kofe une jamana tige nyonyi o senfe udasera ma fon kera fo wulika joyi kanyesi jamana ima kubo barasigi sega utale yira jamana tigila ministri minale ka bara nyesnebe surasi koraw ane mugubo ministri no ye jamana tigere ale krefe ministri no ye Umaru Jaraye faranyonga isenfa ale kuma mi fo angalame so sunu tumbe geleala fu u labla la ni cliflanna présent anana kanu irala ga ira ka foko atun so sunu bla barala we gela so me u ire so do anana kanu irala flana mu wali mandon présent a effort fait pour que nous ka seka u ire so ko tasibla vraiment par ko fa sabana mu mun wora tumbe geleala u ire ka kuma kan we mo bla kuma ani cheta général des armées kana fo présent ka foko ni geleade ni gelani mais ni te fouye ou ka engagement o so soude ou est tenu donc ku be jamana lakana ou nana fo président na ka fo ko engagement anu ga dévouement kelen be sena bu la bentuni cleflan na ou be kalum menale bu la ka ta kele garola so si be former des conditions bela oni minana otage la iganga mu fe voilà o bebe fi et puis président ka rapport si ono ma be abafo ka discours na ka fo mo le so si kelen chite to ko fe akere choué o akere be otage la o akere ibe porter disparu la ni bla la mission na ta ni mo bla mission na ibe jenaire ni ma so ambe bantigara ni gele ya so fana ambe fana dans le fait que président ou reçoit ou la reine o de ba ira ka foko a promesse mun ka ko mo chite to ko fe bo promesse kele ne etuye mugubo ni strasi ya kawo oluka ministre no krefe ministre do general Umaru Jarani etuye ale kanye mate dore mamunu be ni asunu e kasara soro jamana bu ko ka herela jamana bu ko ka bone na wa be femi fo nunu takira tugo na ka kele isuni nyenema jamana mogo bilambe dugo ke anga jamana keleke toba wuliga jamina senyine ni kade jamana ma alaka seduma ku fanga se namburaye kalo salen konana anga lakana ba munu be ni asoro e ande me ba surasiu no e risi surasu ni mali surasiu uluga wuliga jo me ni asoro be ka kenyono marakonana nyono ndugudo be na wele ko dabaka ND16 uyo wuliga jo ke kata o yoro wala kata munu ke ngo konana wala ju ke ba no fe o senfe dabaka dugu konana utatola taraboy ka yira dutila ka wala ka sega yoro wala ka soro kata utama senfe kwanga surasu ka sagido o sagi nde tora ko fura ba konanda unyine nako utara ko to dugu yere kono de utale kofe dugulama uye saki nye ko ni saki nye lakana ba ka saki de ulu ya yire ka foku kanga saki ngwani ga di jamana lakana ba udema wala dugu ke bawo dugu konana mamunu be ni asulu dawo yuka piyon no dawo yuka kumala sela we ulu be mauchira o doko ni be anake ulu yo kuna fonde ko na ma jona ko saki mimbe ko lakana ba ka saki do ku nyina na koya wala ju ke ba ko ni wala be rodi be kubuna anga lakana ba ka saki nta faso de nyima unte ba wala ju ke ba nuna na kana fo saki ngode da ba ka we wuli ka joka kanyasi duguma ko saki na mabo ko duguta nyona sefla ko duguga million wolo fla ko sara wulu ye saki kelen ngoro de lukera kuna fonu na ko million duru ani wakeme bengero de kambe domene ko bi ko de be ka laben ga duma ni saki kelen no fe wala ju ke ba nu o tedere la de ka wuli ka jota wajibi ko
marfa be bolo dama ka taa wulikajɔ ta ka ɲɛsin ma maa caman ka fɔ la sigida kɔnɔna na dɔw b'a fɔ ko ninnu bɛ diinɛ ko la k'a sɔrɔ u tɛ dɔ yɛrɛ la bɛnkanni kɔ n'u y'an ka lakanabaaw munu fan dɔ dama u b'u wulikajɔ ka kɛnɛ gɛrɛntɛ si dugu dɔ ma n'u y'an ka lakanabaaw natɔla ye dɔrɔn u boli ka don tu kɔnɔna na ko wulikajɔ minnu bɛ sen na hali bi ka se ka wele bila jamana ma wulikajɔ minnu bɛ sen na hali bi dɔ ka fara kan ko n'Ala sɔnna ma ma ninnu k'u daga bɛ bolu da la a bɛ dugawu kɛ jamana in basigi a bɛ bɔ kɔrɔ a bɛ bɔ tile bɛ se masɔrɔ ka kɛ jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye tɔrakaw fɛ yen wulikajɔ kɔni a kɛlen bɛ ne ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin olu ma kabini sangajan marifatigi sidɔnbaliw ka wulikajɔ fɛ ni tɔrɔya yɛrɛ ka fɔ fo saya olu kɔni tɛ fara foyi kɛ ka Mali kɛlɛ wa olu tɛ bɛnkan ta dɛ tilegan bɛnkan k'olu ti don da fɛ olu ye malidenw de b'u yɛrɛ Maliya kɔnɔ na n'o kɛlen bɛ gɛrɛntɛ ka ɲɛsin ma tɔrakaw y'a yira k'a fɔ ko de sen fɛ ko walajugu kɛbaw n'olu ka maa min bɔra k'i bɛna bada la dama u bɛ marifa ci o la wa ko kungo kɔnɔnaw la yen u bɛ tu de kɔnɔna na ma ninnu u t'i ye kɛnɛ kan k'a fɔ ko a ye to an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kan i t'o y'u fɛ dɛ u bɛ wulikajɔ de kɛ ka na tu kɔnɔna na ka sin ka bala ten dɔrɔn ka wulikajɔ kɛ ka tiɲɛni kɛ dɔrɔn ka tila ka boli ka don tu kɔnɔna na tɔrakaw y'a yira k'a fɔ ko de kɛlen bɛ sababu bi olu bɛ yɔrɔ minnu na u kɛlen bɛ ka gɛlɛya ta ko wa ko kungo kɔnɔna kɔni falen bolo u bɛ fɛn min fɔ jamana ka wulikajɔ kɛ hali bi ka se k'u magɛn maa minnu bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'u taara olu ka yɔrɔw la k'a dɔ bɛ dilan ko basigi kɔni k'o bi cogo i y'a se ka nin pɛrɛsigɛ di an ma tɔra dugutigi ale ka conseil dɔ a b'a tɔgɔ fɔ an ye n'u ka gɛlɛya an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Solomani Cɛnta ka bɔ Twara ne ye dugutigi ka conseil Twara. Twara bi Kɛmasina marafɛ kilo 15 o de bɛ Twara ni Kɛmasina ni ɲɔgɔn cɛ. Gɛlɛya min b'an kan ka bɔ Kɛmasina o Kumara gɛlɛya min b'a kan lakanabaliya la jatigi walaw waati bɛɛ u bɔ sanfɛ o bɛna ji dara ka na mugu caana an tɛ ka mɔni kɛ ala an ka musow k'a fɔ k'u bɛ taa danga ka taa ji ta o bɛ gɛlɛya b'an kan an ka min wele da president n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen u k'u janto an na anw min mara min kɔnɔ o ye Kɛmasina mara de kami kɛlɛtigi bɔra Masina ka bɔ Masina ka taa bila Kumara Patiri Makara maa ninnu kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ Kɛmasina ka taa Kumara u bɛ yen nɔ muso ma jɔ n'anw y'an kun bɔ dɔrɔn k'a fɔ an bɛna baara kɛ ji la k'a fɔ an b'an dahirimɛ ɲini u bɛna mugu ci an na anw dun fana ye jamanaden de jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka Patiri kɛ ka jigi kungo kɔnɔna minnu u bɛ yen ale tɛ dogora anw jigi Ala ye an jigi ye fanga tigilamɔgɔw ye anw bɛ jamana ka baara de la n'anw bɛɛ ye bɛnkan ta a laban a bɛ ka sababu ye ka baara kɛ fanga tigilamɔgɔw kun n'anw y'an yɛrɛ defa ka fanga ka baara nɔgɔya bolo olu kan ka anw dɛmɛ ni y'anw san 4 an tɛ mɔni kɛ an tɛ jago kɛ an tɛ bɔla baara si kɛ wa dɛmɛ si mana da anw ma k'a fɔ suman kunda k'a fɔ dɛmɛ wɛrɛ kunta k'a fɔ ko Twarakaw a ye nin kɛ k'a bolo dɛmɛ sɔni an ka sa aw ma u kan ka anw lajɛ bi Twara bolo ni a ba kɔnɔ a ɲɛna ka taa bila fo nu u fɔra ko moto ka jɔ moto baara ka bolo anw fɛ yan a fɔra ko duruni na baara dɔ de b'a ka fara anw ka gɛlɛya kan anw yɛrɛ kalan kan waati bɛnkan ta ka faso janfa faso ka kan anw dɛmɛ cogo n'o ma kɛ a b'i population jigi misɛnya nka min fɔ Hatimu n'a ka kɔmɔw ye u bɛ baara la nka baara ma se anw fɛ yan jamana an b'a kɔ wa an tɛ bɛnkan ta fo k'an sa nka nin ye kungokɔnɔma jamalen walahi a jigi bɛ dugu kɔnɔ jamana in Ala k'a lafiya Ala k'a ta fanga di ɲɛmɔgɔw ma jamana in Ala k'a k'an sago ye Ala ka jugu ka seba Ala yɛrɛ ka don an n'u cɛ. Ni tun ye Twara dugutigi ka conseil dɔ Sulemani Cɛnta ni tun y'ale ka ɲi ka bɔ Twara a fɔra cogo na mɛ ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye u bɛ fɛn min nɔfɛ basigi bɛ se k'u sɔrɔ cogo min na u ka sigida kɔnɔna na o ye welewelemada kunba de ye ko nin tɔɔra kelen ninnu na ye ko kɔsabaraba in na an ka lakanabaw ka wulikajɔ dɔw fɛ ko duguden dɔw olu de yɛrɛ de bɛ ko in na ka saga ni kunnafoni caman ye ko lakanabaw ka wulikajɔ fɛ k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin lakanabaw ma duguden minnu bɛ u yɛrɛ ka fɔ la ko n'o dɔw b'a bɛnɲɔgɔnya kɔnɔna na u ni kungokɔnɔmaw k'o dɔw minɛna kɔsɔ in na an ka lakanabaw fɛ Bamakɔ olu b'u to Twara ka foli ni tani ta ka ɲɛsin lakanabaw ma wulikajɔ min bɛ sen hali bi u ka dɔ fara u kan n'u sera Twara don o don Twara n'a lamɛnni waladenw kɛbaa minnu bɛ yen u kɔni tɛna dogo ko ni lakanabaw ye wulikajɔw kɛ ka se Twara yɔrɔ ninnu na ko basigibaliya ko ni Ala sɔnna ma k'a bɛ dabila k'o sɔrɔ kɛ ko basigibaliya kɛbaaw k'u dagalen b'o yɔrɔ na k'u dagaw bɛ ci an bɛ dugawu kɛ jamana in kolosuma bɔ kɔrɔ a bɔ kilibase bɔtara Ala ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye SOPAM o ye jɛkulu ye an ka dugujukɔrɔ nafolow olu bɛ bɔ u bɛ kɛ cogo di u bɛ taa sira jumɛn de fɛ jamana ta ye mun y'a la kɛnyɛrɛyew ta ye mun y'a la olu y'u ka lajɛrɛba kɛ o lajɛrɛ sen fɛ u bɔra k'a kɛ min y'a ko ɲɛmaa ye an ka ministre n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ni musakako ma jamana kɔnɔna na Alfuseni Sanu o ye ministre d'État ye ale yɛrɛ kuma min fɔ a ko sen fɛ an ka lamɛn. Min ye gafe mun bɛ sanu bɔ ko ninnu bɛɛ o sariya sunba an ye o falen san 2023 kɔnɔna la o gafe in y'a yira k'a fɔ société a sigiden 81 y'a yira k'a fɔ an ka société dɔ sigi société mun ni u ka baara bɛ kɛ Mali ta mun bɛ sanu bɔ société ninnu fɛn o fɛn na o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan o société in de ɲɛsinnen bɛ o baarali ma donc o société ni a y'a ye k'a fɔ gafe in kɔnɔ a fɔra fana ko société fɛn fɛn bɛ yen ni o bɛ sanu bɔ Mali kɔnɔ 100 sarada la i kan ka 35 di Mali ma ni 5 bɛ
tila ka segin maliyɛn minnu bɛ kɛnyɛrɛye la o 30 in kɛmɛ sarada la o bɛ bɛn valeur min ma sopa min ɲɛsinnen bɛ o labaarali ma pour que mali bɛ se ka nafa caman sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolo la cogo min na donc o lasigi fɔlɔ de tun bɛ yen bi o kɔnɔna la an kan ka lajɛ direction b'a fɛ yanni san 2063 u b'a fɛ sopa min ka kɛ cogo di u ka hakilina bɛ ka développer ka yiriwa ka kɛ cogo di u ka san 2026 ani 2027 o budget fana u kan ka sɛgɛsɛgɛ ensuite u ka accord d'établissement mun b'a yira mɔgɔ bɛ ta cogo di i bɛ sara cogo di i ni société cɛ bɛ cogo di ni donna société na o kumaw de bɛ accord d'établissement kɔnɔ donc bi réunion kun ye k'olu documents de valider ka lajɛ ni n'an y'a sopa min bila sen kan bi an bɛna se ka nafa minnu sɔrɔ a la. Ni tun ye ministre bɛ ka baara ɲɛsɛmɛ sɔrɔ ko yɛrɛ la sabatili ma an ka jamana kɔnɔ ni tun ale kan ye Aluseni Sano ministre d'État fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na impôt o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ tɛgɛda minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ na jamana kɛ hakɛ ka se k'olu ɲini o ye nafolo kafo yɔrɔ ye dɔgɔ fɔrɔnya min n'o sigira sen kan n'o ye kunnafoni di kow ka se k'olu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya nɛgɛjuru sira yɛrɛ o matarafali impôt olu de y'o jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o min dir'olu ma m'u ka nisɔndiya dogo jɔnjɔn min dir'u ma ka t'u ka maaw wele ne ka se k'o ɲɛfɔ k'u ka nisɔndiya yira ko sen fɛ kosɛbɛ sen fɛ min impôt yɛrɛ ɲɛma ye a y'a kɛ kɔrɔfɔ fɔ k'a yira k'a fɔ ko nin baara min kɛlen filɛ ale kɔni cogo bala yɛrɛ k'a b'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u ye nin jɔnjɔn min sɔrɔ ani ɲinɛ nafolo kasa min n'u kan k'o ɲini impôt miliyari 1,000 n'a kunkanfɛn san nataw ta k'o fana ka jugu ni o ye o fana ka ca ni o ye wa olu tɛn'u tɛgɛ jigin u bɛna fɛɛrɛ bala ka jamana den bala k'a dɔn jamana kɔnɔ na i ka wulikajɔ ye min ye Hamadɔnɔ Val Janka ale y'a ko ɲɛma ye kuma min fɔ an k'a lamɛn. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ min ye général d'armée Assimi Goïta ye ale de y'a fɔ Sikaso en 2024 k'a fɔ ko administration bɛɛ bɛna baara kɛ ni nɛgɛjuru siraw ye pour que k'u ka baaraw yiriwa ka baaraw fana ɲɛ u bolo anw ye baara k'o kan an y'a jɔnjɔn sɔrɔ bi a diyara an ye kosɛbɛ a diyara an ye ka da fɛn fila kan fɔlɔ anw bɛ maliyɛnw de ka sigi kɔnɔna na maliyɛnw ko an ka baara kɛ cogo min an bɛ baara kɛ ten baara in kɔnɔna na nɔgɔya fɛn fɛn bɛ se ka kɛ population ɲɛ an b'o baara de la an y'a jira k'a fɔ ko an bɛ se ka nɔgɔya kɛ maliyɛnw ɲɛ k'a jira fɛn caman kan u bɛ se ka impôt sara k'a sɔrɔ u ma na impôt la fɔlɔ aran de tun bɛ kɛ impôt daw la sisan o tɛ yen tugun n'a ka di ye i b'i sigilen to i ka so ka impôt sara n'a ka di ye i b'i sigilen to i ka so k'i ka déclaration bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ i ma se impôt la o ye belebele ye maliyɛnw yɛrɛ ma an ka agent fana ma nɔgɔya caman kɛra fɔlɔ papier de caman kun bɛ d'u ma u b'a saisi sisan o tɛ yen u bɛ se k'u ɲɛsin baara wɛrɛ ma ni mun ye sɛgɛsɛgɛliw ni fɛn caman ye fɔlɔ vignette a kun bɛ kɛ a papier lama de don a bɛ contrôler mais ni ala sɔnna a ma ni janvier 2027 sera vignette min bɛna bɔ o kuma o vignette bɛ kɛ nɛgɛjuru sira de fɛ k'i sigilen to i ka so i bɛ se k'i ka vignette san k'a sara k'a sɔrɔ i ma se impôt la san o san hakɛ dɔ de bɛ ɲini services bɛɛ fɛ u k'a ladon ɲinan ta o bɛ bɛn miliyari 1,000 ani miliyari 587 wa san wɛrɛ ta a bolo dalen don k'a fɔ k'a bɛ bɛn miliyari 1,000 ani 785 ma donc bɛɛ k'i sigi n'a ye k'a fɔ k'an bɛ faso baara de la ni bɛɛ y'i sen don faso baara la faso ye min ɲini an fɛ an bɛ se k'o kɛ an b'a ɲini fana ala fɛ ala k'an dɛmɛ a la. ni tun ye Hamadɔnɔ Val Janka ni tun ale kan ye impôt ɲɛma don a bɛ fɛn min nɔfɛ k'a ka dɔn olu ye wulikajɔ minnu kɛ a kɛra kɛcogo ma ni jamana ye waleɲuman dɔn hali bi taama n'o ma ban bolo fifa ti jɔ wa u bɛ wulikajɔ min na ni ala sɔnna ma ɲɛta sabatili hali bi k'o baaraw olu bɛ ka taa o sira fɛ hali bi tɔ bɛ fɛn min na o ma ban an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi jamana in lafiya a bɛ bɔ sira o sira fɛ ala ka jamana ni ka kolosuma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ yirimajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ale kulu yirimajɔ kuluba o filɛ kulu sanfɛla la dɔw ko n'i ye dɛkɔrɔ kulu n'i yɛlɛla o sanfɛla la CSCATR sira fɛ olu ye kɛnɛyaso dɔ sɔrɔ n'o ye ASACO o kɛnɛyaso min ko ASACUYUGU o min sigira sen kan dɛ o yirimajɔ kuluba olu tɔgɔla kɛnɛyasoba ye o dayɛlɛli baaraw bɔra ka kɛ kari tɛmɛnin na maaw bɔra fan belebele dɔ fɛ ni kana kɛnɛ kan a sen fɛ min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye ka taa se dugu ɲɛmaw ma mɛrilakaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ka fara yirimajɔ yɛrɛ sigida maabaw kan ninnu bɛɛ lajɛlen u m'u ka disɔya dogo Mohamed Samake tun ye mɔgɔbɔ ye kɛnɛ kan an tɔgɔ la ale ye ɲininkali kɛ maa dɔw la nisɔndiya la Mohamed Samake seereya dɔw sɔrɔ an k'olu lamɛn. Imam Buwasi de bɛ yirimajɔ kuloba an bɛ an ka dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli kɛnɛ kan bi o nisɔndiya kɔni o tɛ fɔ k'o ban an tun bɛ degun ni hami bɛɛ lajɛlen na yan kɛnɛyako sira kan hali ni banabaatɔ b'i bolo dɔgɔtɔrɔso lasɔrɔli ma nɔgɔ a maɲumako ka bon nka ni ala sera ka sababu ɲuman nɔgɔya an ye k'an yɛrɛ kɛ ka dɔgɔtɔrɔso nɔgɔrɔ an bolo bi an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada an kɔni y'an kun don a kɔrɔ an jigi bɛ silamɛw ka dɛmɛ kan an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na location don kɛnɛya ala ka sabati an bɛɛ lajɛlen ye. Ne tɔgɔ ye Yanege Kulubali ne bi yan ka médecin chef de représenter CESCOM dayɛlɛ pour que population bɛ se ka lafiya
lafiya cogoya min na a bi dɔ bɔ anw CSRF anw fana ka doni na n'i ko kɛnɛya a bi ta CESCOM kunda ka se CSRF la fo hôpitalu ni Yirimajɔ Kuluba sera ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ a b'a permettre kɛnɛya ka gɛrɛ population na an b'a laɲini fana population fɛ k'a na ni banabaatɔ ye joona parce que n'i nana ni banabaatɔ ye joona bana bi furakɛ misala fana bɛ nɔgɔya. Ne tɔgɔ ye Lasina Tembine Yirima Asako président de ne an welela ka na Kuluba CESCOM dayɛlɛli la ni hami kun b'a sen na a mɛnna Yirimajɔ Kuluba mɔgɔw sɛgɛnna kɛnɛyako la Asako yiri sɛgɛrɛ siɲɛ caman ka kuma fɔ bi olu yɛrɛ wulila k'u jɔ ka cɛsiri pour que dɔgɔtɔrɔso ka dayɛlɛ Kuluba yan ladilikan min bɛ yen n'i ko Asako jɛkulu de don n'i ko jɛkulu sigida jama bɛɛ de b'a la i k'a dɔn k'a fɔ k'i ye lasigiden de ye ka to ka kumasuli kɛ n'i taara mission na n'i seginna ka bɔ mission kɛyɔrɔ la jagoya dɔn i b'a ɲɛfɔ tant que n'o tɛ yen o de bɛ na ni gɛlɛya ye u k'u jija u ni population kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma bɛɛ ka kumasuli kɛ. Seydou Traoré n bɛ dugutigi ka nɔnɔ bila la yan nɔ n bɛ kɛnɛ min kan nisɔndiya kɛnɛ don ala m'a latigɛ bi nin ka kɛ dugutigi yɛrɛ ɲɛna sinon dugutigi ka laɲini yɛrɛ tun ye a ka ye nin kɛnɛ ninnu kan kɛnɛ in vraiment a kɛra bi a ye ne sewa kosɛbɛ sigida mɔgɔw ka laɲini tun ye nin ye a mɛnna an yɛrɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya bɛ ka daminɛ sirako yɛrɛ fɔlɔ olu mabɔlen don an na u sera ka jija u ka dɔgɔtɔrɔso ɲini ka dayɛlɛ dɔgɔtɔrɔso in ala ka yiriwa ka tila k'a ɲini fɛnɛ sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka na dɔgɔtɔrɔso in na o de b'a kɛ bɛɛ ta ye a ɲini dɔgɔtɔrɔw fɛnɛ fɛ minnu bɛ baara k'a kɔnɔ olu ka sara de bɛ sɔrɔ population ka nali fɛ k'u ka population minɛ fɛnɛ ka ɲa Yirimajɔ bɛɛ kɔni tɔgɔ la an b'an ka nisɔndiya fɔ nin ko in na ala ka barika don a la. Ne tɔgɔ madame Jarasia Cɛnta ne bɛ bɔ Yirimajɔ Kuluba nisɔndiya min bɛ anw na o de ye dɔgɔtɔrɔso surunya an na anw na Yirimajɔ Kulu sanfɛla ni o de ye Yirimajɔ Kuluba ye a fana y'a tɔgɔla dɔgɔtɔrɔsoba sɔrɔ o nisɔndiya de bɛ anw na bi an ka maire ka taa se an ka dugutigilakaw ma olu ye an dɛmɛ kosɛbɛ CSRF ɲɛmɔgɔw ka taga se Asako yiri yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma anw nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a mɛn sigida ka taga ɲɛ dɔgɔtɔrɔso ni Yirimajɔ Kuluba cɛw fana y'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka boliboliw kɛ walasa an bɛ se k'an tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ o ye nisɔndiya koba ye nka an b'a ɲini u fɛ u ka se k'an dɛmɛ barisa dɔgɔtɔrɔsoba in kɔni sɔrɔla baara bɛ ka k'a kɔnɔ nka an ka dugukolo tɛ an bɛ location de la donc u ka se k'an dɛmɛ walasa an ka se ka dugukolo sɔrɔ ka se k'a jɔ ka se k'o kɛ an yɛrɛ ka tɔgɔla yɔrɔ ye hakili la u ka fisa ni location ko ye an b'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ hali bi u ka se k'an dɛmɛ walasa furaw fo ka taa se baarakɛminɛw ma u k'u jija ambulance kelen u b'o da an ka bolo kan barisa a se ka kɛ banabagatɔ dɔw bɛ na u bɛ tɛmɛ yan dɔgɔtɔrɔw ka dɔn tan kan fo ka taa se an ka sanfɛ dɔgɔtɔrɔsow la olu tɛ sira sɔrɔ abada fo ambulance de ka kɛ an bolo ka fara sira dilan cogo ɲuman kan an b'o de ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ. Ni tun ye maa dɔw ka ye mɔgɔ caman ka kuma bara la a y'a ka kuma bara di sigida kɛrɛnkɛrɛnnenya commune 6 n'i y'a sɔrɔ sigida 6 na o mairie ka nɔbila min tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma dɔ ma o ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Saliya Sangare l'agent chargé d'expédier des affaires courantes de la mairie de Yirimajɔ n bɛ yan nɔ bi commune 6 mairie bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ Yirimajɔ Kuluba ka CESCOM dayɛlɛli de la Kulubakaw farala ɲɔgɔn kan kɛnɛyaso an b'o o dayɛlɛli kɛnɛ de kan bi nisɔndiya min bɛ ne la o ye fɔlɔ k'a fɔ ko u bɛ baara min na n'i y'a ye k'a fɔ ko olu bɛ i débrouiller ka yɛlɛ ka se yan fɔlɔ o ye kabako de ye mɔgɔ min sɔnna ka courage sɔrɔ k'i sigi yan ka tila k'a fɔ ko olu ka kɛnɛya ko ka di u yɛrɛ ma ka courage sɔrɔ ka fara i yɛrɛ kan mɔgɔ si ka dɛmɛ ta la u yɛrɛ ka sigida la mɔgɔw dɔrɔn kɔ o ye nisɔnba ye o kɔrɔ ye k'a fɔ k'an ka population mago b'u yɛrɛ la an bɛ nisɔndiya ni ala sɔnna ma Asako yiri kɛla cogo min na Asako yugu ka se ka ale ɲɔgɔn bɔ bi an ka Asako yiri namara t'a la dɛ ale ɲɔgɔn tɛ Mali la yan bi an b'a ɲini Yirimajɔ Asako fɛn fɛn bɛ yen nɔ bɛɛ ka k'o ɲɔgɔn ye an nako wɛrɛ an ka sɔrɔ location ko bɔra la hali n'an m'a yɛlɛma a ka sɔrɔ yɔrɔ bɛ yen nɔ an bɛ se ka yɛlɛma yɔrɔ min na population an ka dɔgɔtɔrɔso k'an yɛrɛ ta ye min se ye dɛmɛ ye ka na se dɔgɔtɔrɔso ma o de b'a to dɔgɔtɔrɔso bɛ ka sɔrɔ kɛ o b'a to o bɛ se ka yiriwa kɛ o de b'a to an mago bɛ minɛn mun na an ma se k'o ɲɛ sɔrɔ an ka yɔrɔ la. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Saliya Sangare ni tun ale kan ye sigida 6nan o mairie tɔgɔ la kɛnɛ in kan min ye jɛkulu yɛrɛ min n'i y'a sɔrɔ u ka baara ɲɛsinnen bɛ dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ ɲɛnɛmayali ma n'i y'a sɔrɔ o ɲɛma ani o kɔfɛ ale Yirimajɔ dugutigilakaw ka lasigiden ye kɛnɛ kan a yɛrɛ kuma min fɔ mɔgɔ ka kuma bara la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Habibulayi Ture an ye kɛnɛyaso kura min dayɛlɛ n'a tɔgɔ ko Asako Yiku Yirimajɔ Kuluba ne y'o président ye an ka jɛkulu tɔgɔ Asako Yiku sigida yiriwa nin baara in an ye nin daminɛ a bɛ san 5 bɔ kabi 2020 yɔrɔ ninnu anw ye wuli ka jɔ kɛ da tɛ da ye anw ma min gosi an ka se ka kɛnɛyaso sɔrɔ anw fɛ yan nɔ ala ma hinɛ na Yirimajɔ dugutigiba n'o ye n tɔgɔ jara ye an ka foli b'a ɲini kɛnɛ kan yan Yirimajɔ secrétaire 30 ye k'ale kura ye a bɛɛ kɔfɛ hali ala ma taa sira ka yɛlɛ ka na anw fɛ yan nɔ problème b'a la ni anw ma ɲɔgɔn minɛ an b'a kɛ an yɛrɛ la an ye ɲɔgɔn minɛ
an bɛ to k'an kɔ da la kelen kelen fo ka n'an se kɛnɛyaso in ma bi nin yɔrɔ in na an bɛ n profiter maa o maa ye i sen don nin ko in na nin yɔrɔ in na fugulan fila bɛ n kunna n ye chef secteur ye n'u ko ko dugutigi ka ciden Kuluba yan nɔ en même temps n ye ASACO président ye donc dugutigi ka cidenya conseiller bɛ n da fɛ ASACO président bureau fana membre bɛ yen ne mɔgɔ ma ju la musaka ko foyi la ko n ma nimisi wasa u yɛrɛ farikolo u yɛrɛ ka wari u y'a ta kɔnɔna jɛlenya la u b'a ta u b'a don sigida in kungo la ala barika la an ma ɲɛsin fɛn fɛn ma foyi ma n'an sɛbɛ ye k'an ma ɲɛ sɔrɔ bi na a bɛ se ka mɛn de n tɛ an bɛ ɲɛ sɔrɔ la inshallah. ni tun ye Habib Laji Ture ni tuyali kan ye chef secteur n'o ye dugutigi ka lasigiden o kɔfɛ kɛnɛyaso min sigira sen kan o ko ɲɛma y'ale ye kuma tɛ dɔ dɛ kɛnɛyaso min sigilen filɛ sen kan ala ka kɛ nafatɔrɔsirada ye ka ɲɛsin mara bɛɛ lajɛlen ma a ka di an ka jamana bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra Yirimajɔ hali bi ani kɛnɛya tigilamɔgɔw an n'olu bɛ to ɲɔgɔn bolo Mari Stop olu minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka jɛkulu ka wulikajɔw kɛ an balola k'a fɔ ko musoya kɛrɛnnena cɛw ni musow kɛrɛnna min ka dɔn k'a fɔ olu banaw furakɛliw ani olu ka se ka bilasiraliw kɛ ka se ka maaw kɔni ka sira yiriw la u bɛ se ka taa fura yɛrɛ kɛ cogo min na n'u bɛ se ka wulikajɔw kɛ cogo min na ka ɲininkaliw kɛ ka se ka kow ɲɛdɔn n'olu ka centre ɲɛsinnen b'o ma o hakilila min b'olu la kuma fɔ dakurun kelen n'i y'a sɔrɔ u ko ten ko bange gindo o baara minnu bɛ sigi sen kan min kɛnɛ centre yɛrɛ a ɲɛma ye Dr Bakari Tarawele olu ka nin hakilila in kun ye mun ye ale b'o ɲɛfɔ an k'a lamɛn. an yɛrɛ ka ɲininiw yɛrɛ mun yirana Maristobu kɔnɔna la ko n'i m'i ka bana yala i tɛ fura sɔrɔ a la bana mana kɛ cogo cogo fo i k'a dɔn i bɛ taa fan fɛ kɛnɛyasow yɔrɔ la o de y'a to an ka ɲinini an ye service bila sen kan faamuyali bolo ma service client o service client an b'o de wele ko bange gundo tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔw de b'an bolo u sigilen dɔn ka daminɛ sɔgɔma fo ka taa su ma u bɛ maaw ka appel reçoit maa minnu mɔgɔw bɛ kunnafoni na ka taa se kɛnɛya kunkankow ma a kɛra bana minnu bɛ se ka sɔrɔ cɛnimusoya sira fɛ a kɛra kɔnɔbara yɛrɛ ta fanfɛla fɛ a kɛra i n'a fɔ olu n'a ɲɔgɔnna wɔrɔ walasa ka se ka dɛmɛ d'u ma ka se ka sira don u kɔrɔ joona minnu bɛ se ka kɛnɛya tigilamɔgɔw sɔrɔ minnu spécialiselen don a baara la walasa ka se k'u dɛmɛ joona donc o la pour que i ka se k'a nasɔrɔ siraw de bɛ yen nɔ donc Maristobu ka baara kɔnɔna la an y'a jateminɛ k'a fɔ Mali kɔnɔna la gɛlɛya bɛ yen dɔɔni maintenant pour que ka ko nɔgɔya mɔgɔw ma a ye numéro vert bila sen kan o numéro vert tɛ dɔwɛrɛ ye o numéro vert ye 80 011 ani 88 donc n'i y'an wolo o la dɔrɔn i bɛ se k'a nasɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen weleli ka nɔgɔ olu ma o ye tiɲɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen nɔ weleli ma nɔgɔ olu ma ou bien bana b'u la lujura b'u la mun ma se ka to ka fɛn bila donc o de y'a to an ye WhatsApp numéro bila an ka WhatsApp numéro la n'i y'a écrit a kan i bɛ se k'a nasɔrɔ a kɛra WhatsApp ye o a kɛra Facebook sira fɛ n'i ye message bila an ko an ka page Facebook fana kan an bɛ se k'a lasɔrɔ cogo min na ka se ka dɛmɛ d'u ma maintenant an ka numéro WhatsApp ye 78 68 0007 maintenant a bamanankanama 78 68 0 ani 7 donc n'i y'o numéro ninnu na kɔngɔ i bɛ se ka an nasɔrɔ nɔgɔya la joona mois tɛmɛnen yɛrɛ rapport la ne y'a analyser k'a lajɛ maa min y'an wele a bɛ taa maa 100 dɔɔnin na u ka besoin ninnu kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ bana minnu bɛ sɔrɔ cɛnimusoya sira fɛ olu de nana kosɛbɛ n'i y'o ye i b'a yira k'a fɔ a besoin bɛ yen donc mɔgɔw bɛ a information na k'a dɔn u kan ka taa sira jumɛn fɛ parce que bana bɛ bana la cɛnimusoya sira fɛ bi i yɛrɛ t'a dɔn i yɛrɛ la f'i ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ se k'a fɔ a karisa nin b'i la taa nin dɔgɔtɔrɔso in yɔrɔ la taa nin spécialiste in yɔrɔ la donc an ka centre baara bɛnnen don o ma o ye fɔlɔ ye a filanan fana ye mun ye tuguni kɔnɔbara gestion parce que i bɛ taa sɔrɔ muso mana garisigɛ kɔnɔbara la a b'a kɛ cogo di c'est à dire k'i bɛ taa gynéco fɛ yen cogo min na i bɛ taa sage-femme fɛ yen cogo min na donc an b'olu fana bilasiraliw kɛ parce que an ka dɔnniw y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ to muso kɛlɛ la fɛn min don an yɛrɛ bɛ ka dɛmɛw kɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan ka mɔgɔw sensibiliser pour que dɔ ka se ka bɔ o la kosɛbɛ donc n'i ye centre d'appel ta an ka baara fanga ka bon an tɛ dɔgɔtɔrɔso ye an tɛ spécialiste ye mais an bɛ mɔgɔw bilasira de k'i orienter walasa i ka se ka kunnafoni sɔrɔ joona donc o tɛmɛnen kɔfɛ an ka baara kɔnɔna la sariya dɔw b'a la parce que n'i ye mɔgɔw wele a kan ka i k'a tigi bɛrɛbɛrɛ parce que n'i y'a ye mɔgɔ b'i wele a dalen don i la de donc n'a tigilamɔgɔ dalen don i la a tigilamɔgɔ ka bugulatigɛ sɛbɛn k'an ka fɛɛrɛ tigɛ kosɛbɛ mun na i bɛ se k'olu kɛrɛnkɛrɛnya k'olu matarafa ka ɲɛ donc o la an kɛlen don ka précaution bɛɛ lajɛlen bɛ ta walasa ka se ka mɔgɔw ka bugulatigɛ sɛbɛnw la kɔlɔsi yɔrɔ la yɔrɔ min b'a to si c'est sécurisé parce que an ka centre d'appel yɛrɛ kɔnɔna la maa si
yɛrɛ yamaralen tɛ k'a don a kɔnɔna la tant que n'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ santiri baarakɛla ye wa Marisop agent foyi yamaralen tɛ k'a don n'o ye tant que ni yɛrɛ tɛ santiri baarakɛla ye parce que o kun ye jumɛn walasa ka se ka mɔgɔw ka bugulatigɛ sɛbɛn don bɛrɛ la k'a lasago ka ɲa walasa mɔgɔ wɛrɛw kana lasɔrɔ mun ti santiri baara ye donc o la an y'an ka servɛrw sigi sen kan donc ni fɛn fɛn bɛ produit Mali la a bɛɛ bɛ to Mali de la fo ka taa se k'a bila APDP ka yamaruya kɔnɔna la. Ni tun ye Bakari Tarawele ni tun y'ale kan ye Marisop tɔgɔ la a fɔra cogo min na ala ka faamuyali ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye min ye association faralen ɲɔgɔn kan ka coordination k'o sigi sen kan alisilama diinɛw olu taabolo yɛrɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ka se k'u mɔɲɔw ma ɲɛta kama o bureau ba o bɔra ka sigi u bɔra ka bureau dɔ ni ka se k'o sigi sen kan kalo 6 o de bɛna ka sɔrɔ ni ka se ka congrès labɛn o ɲɛmaya dira maa min ma n fa Modi Siribe ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Jɔn de b'an bolo kalo 6 an bɛna lajɛ ni ala sɔnna ma an bɛna statut ni règlement an b'a relecture kɛ coordination fana kun installelen don communes ni régions na donc an seko damayira la ni ala sɔnna an bɛna o bureau fana kura. Ni tun ye fa Modi Siribe ni tun ale kan ye ale min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale bila kow ɲɛma sɔni u ka congrès ba cɛ a ko sen fɛ Makiba ale yɛrɛ kuma min fɔ a ko kɛnɛ kan an ka lamɛn. Silamɛtɔw y'a ye an ka to bolo an ka baaraw kɛ mais an ka jɛrɛ jɛkulu dɔ bila yen min bɛ kuma ni an bɛɛ tɔgɔ ye n'an bɛ fɛ ka hɛrɛ dɔ ɲini ka di silamɛya ma forobako la an bɛ se ka jɛ k'o defa kulu min kɔnɔ an k'o bila yen o la an ye kulu dɔ dilan o de la ko coordination des associations islamiques du Mali Kayem ko caman bɛ coordination yi sen don a bɛɛ la ka se ka faamuya o de ko caman na coordination ye baaraba min kɛ hali bi n'o ma tunu ni bɛɛ b'o kalama opération tabatigi min ni bɛɛ bɛ ka kɛ bi saliba la ka sogo fara ɲɔgɔn kan ka taa di banabaatɔ ni dɛsɛbaatɔw ma coordination kɛ initiative don kabini o waati fo bi a ma dabila hali ɲina a kɛra donc o kɔfɛ coordination ye assemblée générale kɛ. Ni tun ye Makiba ni tun ale kan ye a ko sen fɛ a kɛnɛ kan ministre ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana kɔnɔ diinɛ ko ni bato ko ni taabolo kɔrɔw la sabatili ma o ministre nɔnabila tun bɛ kɛnɛ kan Mamadu Isa Kulubali ale yɛrɛ kuma min fɔ ministre tɔgɔ la kɛnɛ kan an ka lamɛn. Jamana ɲɛmɔgɔw a n'ale ministre a jigi bɛ aw ka dugawu ka su ani tile a ka dugawu kɛ jamana ye a ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye a ka dugawu kɛ finitigilakaw ye ala ka se di u ma jamana ɲɛmɔgɔw jamana yiriwa ala ka a du u ma ka dugawu kɛ fana minnu ni tora a la jamana ɲɛmɔgɔ a k'a ye ko diinɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan n'olu kɛra hakili kelen ye ka cikan kelen ko o di an bɛ basigi min nɔfɛ jamana kɔnɔna la ani an bɛ bɛn min nɔfɛ jamana kɔnɔ o bɛ sabati. Ni tun ye Mamadu Isa Kulubali ni tun ale kan ye ministre tɔgɔ la kɛnɛ kan dugawu bɛ kɛ fara ɲɔgɔn ye n'i y'a bɛlɛlen fara ɲɔgɔn kan diinɛ ko ka se k'o la sabati san k'o ɲɛta sabatili n'o y'a kunbɛ ala k'a tila ni k'olu sabati n'an bɔra hali bi ani diinɛ tigilamɔgɔw bɛ to ɲɔgɔn fɛ Yirimajɔ Bagarabu kulu sanfɛla la Imam Saka Kulubali an ye ɲininkali k'ale yɛrɛ la ne ko diinɛ ɲɛma maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye diinɛ ɲɛmaw ye olu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni olu kan ka kɛ misaliya ye diinɛ ɲɛmaya yalima sara kɛrɛnkɛrɛnlen kan ka di diinɛ ɲɛmaw ma walima diinɛ ɲɛma yɛrɛ kan ka kɛ cogo di an ka Imam Saka lamɛn. Fo alisilamɛw ka a dɔn de ko Alahu Taala ka diinɛ taasira de don métier tɛ i b'i to i ka métier de kɔnɔ ka diinɛ baara i tɛ se ka diinɛ nin ka o kɛ métier fiyewu k'a fɔ ko i bi i balo o la ko Alahu Taala ka laɲini bɛ sɔrɔ e diinɛ mɔgɔ o sugu la o tɛ kɛ fiyewu alisilamɛw de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka Alahu Taala ka diinɛ kɔrɔta mais alisilamɛw man ka sɔn fiyewu k'a fɔ ko u balo yɔrɔ ka kɛ Alahu Taala ka diinɛ ye Alahu Taala ka cɛba minnu tɛmɛna dugukolo sanfɛ ne tɛ taa magan ka diinɛ ɲɛɲini na dɛ ne bɛna Mali la yan de cɛba dɔw tɛmɛna dugukolo sanfɛ ɲaro karamɔgɔ ale tun bɛ Segu ɲaro karamɔgɔ balola cogo min na ali su n'i sigora ɲaro karamɔgɔ la i bɛ finikolon de ye a la ale ma kɛ natalamɔgɔ ye wa ni nafolo sɔrɔli ko Alahu Taala tun ye o nɔgɔya ma a bɛna di a ma mais a y'a bɛɛ lajɛlen sarakati ka kun ni a yɛrɛ Sɛgina Amala tun bɛ ɲɔrɔ a jɔra ni a yɛrɛ kun de Alahu Taala ka diinɛ ka o ta k'i ɲu o la Sɛgina Amala ma kɛ maa ye fiyewu ko ayi i dɛ Alahu Taala ka diinɛ na Mohamɛdi hakili juma fana Mohamɛdi hakili juma ale tun bɛ balo a wɔsi ji de la a ka sɛnɛkɛfɛn a tun bɛ o de dun olu minnu ye karamɔgɔbaw minnu ye anw sɛbɛnnen bɛ olu de la i n'a fɔ Sheikh Sufi Arama tun bɛ taa baara kɛ a kɔrɔkɛ f'u ka dugu la olu ma dɛ diinɛ la ka u yɛrɛ balo dɛ olu de ye Alahu Taala ka diinɛ ta ni Alahu Taala ka diinɛ ni tɛ se ka a ta ni i ni i ka nafolo ye fo i y'i gulo Alahu Taala ka diinɛ na ka i balo a kɔfɛ i ye Alahu Taala ka taasira jɛ hali n'a sɔrɔ ko diɲɛ dugukolo nɛɛmaya nin k'i bɛ o sɔrɔ mais lahara ta a man di la i ɲɛ bɛ ne ka so sanfɛla la i ɲɛ bɛ woso sɛnɛlen na cogoya min na yan nin ye Bamakɔ ta ye ne ka kabaforo o ye hectare 2 ye ne ka maloforo hectare 1 ne ka sɔforo o ye hectare 1 samiya na ne bɛ ko o ci bɛɛ lajɛlen kɛ ni ne bɔra juma wulada fɛ fo alamisa ne tɛ don Bamakɔ yan ne bɛ min fɔ alimamu ye alimamu baarakɛla de ka fisa alimamu delikɛla ye karamɔgɔ de ye o fɔ ne Sheikh Sufi Arama a ko Kulubalikɛ ni Alahu Taala ka diinɛ ni a baara nana a juguman ma yɔrɔ
taa i jɔ ye i ka baara kɛ o yɔrɔ la mais ni nafolo nana ko diinɛmɔgɔw ta don i mabɔ o la o t'i ka dunfɛn ye ne bɛ ko o sira de taama fo ka taa se n ka donnaba ma ne bɛ n biri ka sɛnɛ de kɛ ka giligi bɔ k'a da ka sɛnɛ kɛ wa ni n denw dɛ an de bɛ nin foro kurun bɛɛ lajɛlen sɛnɛ wa san kalo 12 kɔnɔ ne bɛ balo n ka foro la sigida mɔgɔw ɲininka ko aw ka alimami min bɛ ni aw b'a fɔ ma ko sufikɛ aw ka misiri wari ko aw de la ka siga la ko a ye dɔrɔmɛ 1 dun a la wa ni o danganiya nana sɔrɔ ne ka misiri kɔnɔ mɔgɔw bolo ko ne ye misiri dɔrɔmɛ 1 dun o don ne bɛ alimamiya haramu ne tɛ kɛ alimami ye o kɔfɛ pewu ne bɛ balo halala de la wa contribution min kɛ misiri la tɔw b'a bɔ cogoya min na ne yɛrɛ b'a bɔ o cogo la diinɛ dɔrɔmɛ 1 ne mago t'a la wa n t'a ɲini Alahu Taala fɛ a ka don n kɔnɔ fana don min na ni Ala y'a latigɛ a ka fɔ ko ne ka sara alimamiya la n ka alimamiya bila walima n sara a ka di fantanw ma quartier kɔnɔ sinon ne t'a dun fiyewu ni wari dira ko k'a di Alahu Taala ma Alahu Taala somɔgɔ tɛ alimami ye dɛ Alahu Taala somɔgɔ de ye fantanw ye fantan minnu bɛ dugukolo sanfɛ n'a fɔra ko k'a di Ala ma a y'a di o fantanw ma mais ne e alimami ye o ta ko o du k'a sɔrɔ i ti fantan ye i ye tiɲɛli kɛ Alahu Taala ka hakɛ la ne bɛ kuma ni n balo ye ka wasa wallahi ne b'a dɔn de ti haram dun ne balo kɔni ka sanu n b'o dɔn parce que n ye sɛnɛkɛla de ye n bɛ sɛnɛ min kɛ san kɔnɔ wallahi ni ye ne ka sɛnɛfɛn n'i y'a tila 3 ye 1 ne t'o ba dunna tɔ 2 y'o sarakati a tɛ fɔ anw ye k'anw ka jaga bɔ dɛ an bɛ min bɔ ka ca jaga ye ne bɛ nata fɛn min na o da Alahu Taala n'a ka kira ye don min na ne ye tiyaniya wurudi ta ne ka wurudi ma ta diɲɛ nata kama dɛ n tɛ nata foyi la Ala n'a ka kira kɔ maa min jogo ka ɲi nin ta ye n bɛ nata e la walasa n kɛ e ka jogo ɲuman ye nka dɔ sɔrɔ la o de ye n gɛrɛ sufi adama na i ye kalan min kɛ n'o ye labaw kalan ye a ma gɛlɛya se i ka diinɛ laseli la wa yɔrɔnin dɔ la a tun bɛ ne ka gɛlɛya lase ma o gɛlɛya yɔrɔ mun ye ne bɛ fonction na bon don dɔ la u nana ne miti n nalen ka mutation papier minɛ kuma min fɔra n ye o kuma in o ye n tɔɔrɔ fo ka dan sago o ye kuma jumɛn ye ko karisa i ka mutation papier filɛ de ye an ye i mite ko k'a sababu kɛ ko tɔɔrɔ bɛ k'u silamɛ la donc olu y'a ala wuli a kama ka ne tɔɔrɔ parce que ne ye silamɛ ye o gɛlɛyara ma sɔn tun bɛ ne ka mɛtiriya bila o don mais sufɛrɛma ko a ti bila ko n ka taa a fɛ ni tun ye Ibam Saka Kulubali Yirimajɔ Bagarabu kulu sanfɛla la ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an b'a la ka fɔ hali bi an ni diinɛmɔgɔw bɛ to ɲɔgɔn fɛ k'a sababu kɛ agence de voyage kura dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko agence de voyage Aja Banɛnɛ Jalo o sigili sen kan o kurunbokali baaraw sen fɛ agence yɛrɛ ka baara ye mun ye ani u ka wulikɛjɔ min y'a ko ɲɛmaa ye Sidi Imam Sidi Jalo ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn Siri ni agence baara u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la parce que ni ko agence hiji b'a la ni ko agence umra b'a la ni ko agence ziyara b'a la o bɛ diinɛ ko fɔ donc a bɛ n'a fɔ diinɛ baara b'a la mais an b'a fɛ k'an bolo fana yɛlɛma i n'a fɔ billetterie i n'a fɔ assistance maladie i n'a fɔ location de voiture i n'a fɔ colonie de vacances donc o yɔrɔ la an bɛ an bolo yɛlɛma dɔɔni c'est alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o min y'an ka modèle ye a ye baara de kɛ kira ma sigi depuis kira ma d'a ma a ye baara de kɛ kira dila a ma a ye baara de kɛ fo ka taa se Ala ka wele seli la a ma donc an b'a faamu k'a fɔ silamɛya wuli ka sigili tɛ wuli ka jɔ de don Ala y'o de ɲini Alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam a y'o de ɲini maa ɲumanw fɛ donc an bɛ ka essayer k'olu ladege Ala k'an bɛɛ sababa ma adamaden n'i bɛ diinɛ baara la i kan ka kɛ ka ɲa Alakira y'o de ɲini an fɛ sallallahu alaihi wasallam a ko inna Allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqina a ka di Ala ye adamaden n'i bɛ baara min kɛ i k'a kɛ ka ɲa an ka maakɔrɔbaw b'an ladi ni ko kalifara an na u b'a fɔ karisa i bɛɛ d'a ma a kɛ ka ɲa n'a t'i bolo i kana nimisa ko n kun bɛ se ka nin kɛ donc ni Ala sɔnna ma ni maaw y'u ka danaya d'an kan inshallah an b'a fɔ k'an sara Ala la an tɛ bɔ jigi kɔ parce que an bɛna tiɲɛ f'u ye an kan ka min kɛ an b'o f'u ye n'a ye layidu min ta ni Ala sɔnna ma an b'o layidu dafa wulikan min bɛ n bolo ka se maliyɛnw ma o ye bɛɛ ka agence Aja Banɛnɛ Jalo ka laɲini k'a lakodɔn an bɛ fɛn caman kɛ u ka jɛ an n'u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u ka danaya d'an kan ni Ala sɔnna ma an ka laɲini ye min ye olu ka lafiya o de y'an ka laɲini ye silamɛ ɲuman ka laɲini ye i silamɛ ɲɔgɔnw ka lafiya u k'u ka voyagew kɛ lafiya kɔnɔ basigi kɔnɔ a bɛ kɛ voyage ye mɔgɔ tɛ ɲinɛ voyage min kɔ inshallah Imam Jalo ni tun y'ale ka ɲɛ fura cogo min na k'a ka nafatɔ sira ye ka ɲɛ sanga jamana ma n'an bɔra ye iri ko Bunaku kan n'o ye tribunal pour l'enfant n'o ye denmisɛnninw olu ka tribunal a baara bɛ ɲɛnama cogo di u ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ mun de ma min y'a ko ɲɛmaa ye Asetu Kulubali ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn o sariya taara en 2001 bi la denmisɛnninw ka kojugu kɛ cayara fɔlɔ an b'a fɔ k'u tun tɛ kojugu kɛ dɛ mais a kan ma ca an bɛ bi ta min la an bɛ bi la suyɛnni n'a fɔ ma ko suyɛnni misɛnninw o suyɛnni misɛnnin ninnu olu de ka ca an ka affaire la kosɛbɛ mais kɛlɛ fana b'a la bi denmisɛnninw ka kɛlɛ muru de b'a la pise b'a la tuma dɔw u bɛ marifa yɛrɛ ta ni furu ma siri o la joona o ye fɛn min ye a bɛ ta k'an bolo da donc ni de nana ni tribunal pour l'enfant sigili ye sariyakisɛ de b'o fɔ n'an b'a fɔ ma la loi sur la minorité pénale ani an bɛ gafe dɔ b'an bolo fana n'o ye code de procédure pénale ye o y'a yira k'a fɔ denmisɛnnin n'a ma san 13 sɔrɔ hali n'a ye kojugu kɛ a nɔ tɛ se ka minɛ a tɛ se ka kiiri denmisɛnnin sariyakisɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen min b'a yira k'a fɔ n'an b'a fɔ ma code de protection de l'enfant o sariyakisɛ 2 y'a fɔ
maa mun ye denmisɛnnin ye ka mun ye bangela an ka ɲɔgɔn san 18 sɔrɔ i bɛ denmisɛnninya minɛn kɔnɔ an ka tribunal la yan an ka kiiribulon bɛ yan n'o ye k'an bɛ denmisɛnninw ka kiiribulon ye denmisɛnninw n'i ka can di san 13 ye nka n ma san 18 sɔrɔ o si hakɛ de bɛ se an fɛ yan n'o denmisɛnninw ka kiiribulon ye n'a ye sariya sɔsɔ n'an bɛna denmisɛnninw kiiri a fɔra kan ka n'a tɔ denmisɛnninw ka kiiri jama ɲɛna an b'o fɔ ma huis clos an tɛ denmisɛnninw cayara cogo o cogo n'u bɛna kiiri an ka kiiriso kɔnɔ yan an b'u kelen kelen de wele ni avocat bɛ min bolo o fana bɛ don o kiiri o bɛ kɛ ten de sariya fana ye min fɔ denmisɛnninw tiɲɛ don u ye ko min kɛ a man ɲɛ hali n'i ye sariya sɔsɔ an k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninya b'u la hali bi n'a b'u lamɛn fana an k'a k'u lamɛn somɔgɔw dɔ ɲɛna sariya b'a fɔ k'an ka hakili to fɛn dɔ la k'a fɔ ni denmisɛnnin hali n'a ye kojugu kɛ an kana fɛn kɛ a la min bɛ dankari a ka maaya la denmisɛnnin ye maa dilanta de ye hali n'a ye kojugu kɛ an ka hakili to a la k'a fɔ n'a dilanna a bɛ se ka kɛ maakɔrɔba ɲuman ye don dɔ la min b'a an ka tabiya la yan o de ye ka denmisɛn lamɔ k'a ladamu k'a kɔrɔfɔ ka kɛngari gɛlɛda ye pour que a ye fɛn min kɛ a kana segin ma k'a fɔ an k'a ɲage k'a ka taa kaso la o ka dɔgɔ n'an sera ka min récupérer parce que service dɔw yɛrɛ de bɛ o kama n'a bɛ fɔ ma service de réinsertion u bɛ boli yan donc u bɛ bololabaara dɔw dɛmɛ dɔw ta ye menuiserie dɔw ta ye safunɛ dilan ye bɛɛ ye baaramisɛnnin dɔ ye hali k'u to wele u b'u dege o la ni tun y'a se to Kulubali ni tuyali kan ye denmisɛnninw yɛrɛ u sen donni kiiri la u ka kiiri ko jamana y'o sigili min kɛ sen kan a bɛ kɛ kɛcogo min na da sera nin bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ ala ka jogow ala k'olu sabati k'an kisi ka sow ma n'an bɔra ye ni ala sɔnna ma mawuludu o tɔ tora panko 1 ani ɲɛwawa ye ni ala in deni nata yira na o sufɛla fɛ mawuludu ɲɛnamali bɛ daminɛ ka dugu jɛ tarata yɛrɛ de ye mawuludu ye o sen fɛ min ye i ka dɔ fɔ a labɛnnen bɛ sira kɔrɔ misiriban bɛ n'o ye an ba ka ye o alimami Mohamed Traoré Matumu alimami den ale ni a ka misiri kɔnɔ jama ka fara alisama bala yɛlɛ kan olu b'a ɲɛnamaya ni ala sɔnna ma wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma ntɛnɛn sufɛla fɛ kabini an mana surafana tu dɔw dunda ma ka ye kɛnɛ kan ka se ka taa kira tanu ni kira yɛrɛ a bonya n'a karama k'o yira maaw la do in kama an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu bɛna k'a kɔnɔ ala k'a bala yɛlɛ minɛ hali bi mawuludugaw hukumu kɔnɔna na kɔlɔni Ture mɔden Dawuda Ture ne bɛ lele kama ko ala ka waraba ale yɛrɛ b'a ɲɛnamaya tɛrɛ min n'o ye Cœur de Lion ye Sataga sugu ɲɛfɛ dɔɔni ale b'a ɲɛnamaya ni ala sɔnna ma ntɛnɛn sufɛla fɛ ni ala sɔnna ma bange ni denw bɛɛ dugawu minnu bɛna k'a kɔnɔ ala k'a bala yɛlɛ minɛ n'an bɔra ye kalo o kalo Iba Dɔrɔma ne y'o ɲɛma ye Erad Shak Mama Komo kalo o kalo n'a jɔra kalo bɛ bɔ kɛnɛ ka dama a juma fɔlɔ u bɛ dugawuba kɛ ka sarakaba bɔ jamana in ye ni seyina ta u bɛna bɛn sini ma ni ala sɔnna u bɛna o kɛnɛ sigi a bɛna kɛ mun tugu la a ka golokan sigi n'i y'a sɔrɔ o ye denkɛ ye ka sanga ni baaraw kɛcogo ye ni bo tɛgɛnkɔniw ɲɛsinnen b'ale ma ale bɛna golokan sigi ka se k'a bila diinɛ baara ani mamogo dilaw a bɛna sigili min kɛ o golo kan sini ta in bɛna ta kɛ dugawu kalanba ye ale u bɛ kɛ mun tugu la n'i ye miiri tɛmɛ ka taa a Sheikh Mama Komo ka yɔrɔ min bɛ yen n'i ye ɲininkali kɛ ye a yɔrɔ bɛ yirila dugawu bɛna k'a kɔnɔ n'a ka saratibaw bɔ dugawu minnu bɛna k'a kɔnɔ ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye bi mɔriya kuma cayara bɛɛ lajɛlen ko ko ne ye mɔri ye wa mɔriya yɛrɛ ye mun de ye an ɲininkali kɛ Laɲaya Keyita la ka bɔ Jɛnɛso n'a sigilen bɛ San Lafiyabugu Laɲaya Keyita mɔriya ye mun ye an ka yɛrɛ lamɛn maa camanba de bɛ yen a ye panke don a la mɛ a ma ɲɛɲini parce que mɔriya ale ye fɛn dɔ de ye i b'a kalan de kɛ minnu fana b'a ko mɔgɔw tɛ dilan ne taara mɔgɔ fɛ mɔgɔ ma fɛn min kalan kɛ wajibi de a tɛ se ka mɔgɔ dilan koyi ni nana ne fɛ ne baara daminɛ ni lajɛli de fɔlɔ parce que maa tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ f'i k'a ka ko lajɛ de ne bɛ lajɛli kɛ n'i tɔgɔ ani ba tɔgɔ a kɛlen bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an b'i ka lajɛli kɛ ne ye saraka min fana f'i ye n'i y'a bɔ i mago dilan ni ala taala ka diɲɛ Laɲaya Keyita mɔriya yɛrɛ kuma cayara ka sɛbɛn mɔriya yɛrɛ waleyabaw kan ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko barawutu karamɔgɔ caman bɛ yen olu y'a kalan kan k'u tɛ se ka baara barawutu ye mun ye a bɛ baara cogo di barotu ye ala tɔgɔ min bɛ yen ne a ka farin ala tɔgɔ min bɛ yen n'a ka teli o de kosɔn mɔgɔw caman b'a fɔ ko barotu ko jinɛ tɔgɔ don jinɛ tɔgɔ tɛ dɛ ala tɔgɔ de don barotu so 2 bɛ yen so 1 o y'a sanu bonda ye a fɔ de ma ko barotu sugu fiyɛ masa Solomana ala taala ye barotu de d'a ma a ye sanu karabana ka jinɛw karabana ye a kɛla ni nin bonda in de barotu baiti dɔ bɛ yen walahi ni mɔgɔ ma fɛrɛ ala b'a halaki ninnu ye dɔnniw de ye quoi o ti kɔrɔbɔ quoi nin dɔnnen don nka o n'a ta bɛɛ gɛlɛya bɛ ɲini kana maaw fa jamana kɔnɔ na mun de la ni nin bɛɛ dɔnniya bɛ aw la jamana kɔnɔ na sɛgɛn ka jugu bi ka tɛmɛ kununko kan nin dɔnbagaw de ka dɔgɔ ni dɔnni b'i la i bɛ kiliyan dɛmɛ de mɛ mɔgɔ nana e fɛ yen nɔ 50 t'a bolo ko k'a ka 230 bɔ i bɛ mɔgɔ dɛmɛ de min ka gɛrɛ ni o ye lajɛli de nafolo baara bɛ ne bolo i bɛ baara de kɛ mɔgɔ ye sababu bɛ dayara ne ta bɛ kɛ siya finman de la ne y'a baara kɛ mɔgɔ min a bɛɛ lajɛlen
kelen ɲɛna. I ko ko sɛfi nafolo, dɔw ko sɛfi nafolo yɛrɛ ko nafolo saniyanen tɛ. Sɛfi nafolo minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka dun, olu fana bɛ yen. N'a fɔra sɛfi a mɔdɛri ka ca. A min bɛ ne bolo o saniyalen de don. Ne y'o kɛ a ka ca wa dɛlɛ yɛrɛ b'a la. Kalo 3 ni tile 9. Fɛn dɔ bɛ ne bolo, fantan ni faama bɛɛ lajɛlen u bɛɛ bɛ se ka ja la parce que ale prix bɛɛ lajɛlen 1000 de jate fɔ yiri kulu kelen don. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la n b'a kirisi k'a sama i ma. N'i ye ko n'a ye i bɛ segin ka n'a ta o. Ale kɛn ka ye de. Dɔnni ye sira fila de. Dɔnni dɔw bɛ olu bɛ baara ni se de ye. Ni se t'i ye o dɔnniw tɛ se ka baara siga foyi t'a la mais se tɛ mɔgɔ min n'a nan'i fɛ. Kan'a fɔ i bɛ fɛn d'a kan. Fɛn min se t'a ye. A dɛmɛ a bɛ se ka wuli cogo min na. N'a sera yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ. Dɔnni o cogoya de. Ni mɔgɔ bɛ ne na i bɛ miiri n ka orange la 92 33 84 50. Malitɛli 67 63 43 49. A bamanankan 92 73 80 ani 4 50. Ni mɔgɔ min ye nin kɔngɔ i ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ne yɛrɛ de bɛ n ka telefɔni ta. N ka fori bɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka jamana in kisi ni ka jamana in tanga. Ni tubetali kɛ laɲɛ keta la ka bɔ Jɛnɛsuwa n'a sigilen bɛ San Lafiya Bugu an bɛ don min na ko bi Moriya a kɔrɔfɔw cayara bi bɛɛ ko ye Mori ka mɔgɔw dilanbaw dɔgɔyara yarabi Ala k'an na mɔgɔ ɲɛbaw Ala k'an ɲɛsin olu ma n'an bɔra ye ne bɛ taa jamana kɔ kana na jakadiya dima mun bɛ bolo bi. Foli ani tanu an b'o lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ ka kunnafoniw b'a daminɛ Laginɛ Konakiri. Laginɛ Konakirikaw fɛ kunu araba Konakirisoba a ye kalo 6 kaso ɲangili a y'o bi hakilinadila belaba kan ka sababu kɛ ko a ye kuma dɔw ta ka ɲɛsin Konakiri alimamiba ma a yirala k'a fɔ ko kalo 6 kaso kɛlen o ɲangini bina ni cɛ kofɔlen kan wa kalo 5 ko o juru bena don a la fɔ ka taa se Laginɛ wari ale $40 sarali ma alamandi ye a yirala k'a fɔ ko ni karamɔgɔ kofɔlen ko a kun y'a yira k'a yafalen don hakilinadila belaba ma ka kɛ ni a ka baaraw taabolo ye nka fɛn min ye Konakiri kiriso ye a ye wuli ka jɔw ta walasa nin cɛ kofɔlen a bɛ se ka ɲangi cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa RD Kongokaw fɛ yen ale bi mamurutiri jɛkulu M23 min kɔkɔrɔma dolen do Uranda jamana fɛ u ka wuli ka jɔw kɔni tɛ ka kɔtigɛ jamana in kɔrɔyan fan fɛ a yirala k'a fɔ mamurutiri jɛkulu M23 u n'u dɛmɛbaga jɛkulu fɛn min Uranda jamana ye fɔ ka taa se AFC ma a yirala k'a fɔ ko tarata don ka dugu jɛ araba la ni o bɛnna uti kalo tile 18 su ma ko u ye wuli ka jɔw ta ka ɲɛsin fɛn min ye jamana ye a dugu dɔw ma k'ale dugu ale ni Fizi o dugu kofɔlen ninnu na ko mamurutuli jɛkulu M23 ka wuli ka jɔw kɔni tɛ ka kɔtigɛ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka kɛ ni o wale ninnu ye sa o sigidalamaw kɔni bɛ ka wele bila jamana marabaw ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma cogoya min na ka fu siri ni wale jugu ninnu danna n'an bɔra yen an bɛ taa Centrafrique jamana kan ka bɛn ni tarata don ye uti kalo tile 18 damadafiri dɔ kɛra Zambuye sanubɔyɔrɔ la a yirala k'a fɔ o yɔrɔ kofɔlen in na ko damakasara in k'a kɛra sababu ye ka maa 100 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni nintanya ale bi ko ɲinili baaraw kɔni bɛ sen na a yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen in na ko damabaarakɛlaw olu kɔni ka kasaraw ka ca ye kosɛbɛ nka wulikajɔw kɔni olu bɛ sen na jamana marabaw fɛ walasa nin yɔrɔ kofɔlen in na fɛn min ye nin wali jugu ye olu bɛ se ka kɔtigɛ cogoya min na ale bɛ an bɛ dugawu de kɛ sa nin n'a ɲɔgɔnna kasara jugu ala ma fɛn min ye an ka jamana kisira ma n'an bɔra yen an bɛ taa Kenya jamana kɔnɔna na kunu araba don ni o bɛnna uti kalo tile 19 ma a yirala k'a fɔ ko pankuru kasara dɔ kɛra o pankuru kasara in o kɔni kɛra sababu ye ka maa 7 ka olu bɔnɛ u ni na ni kasara in ko a kɛra jamana ye a cɛmancɛya fan fɛ Sanburu ale mara la a yirala k'a fɔ ko maa 6 fɔ ka taa se pankuru bolila yɛrɛ ma olu de tun bɛ nin pankuru kofɔlen in kɔnɔ nka maa fɛn o fɛn kɔni tun bɛ pankuru kɔnɔna na sa kasara in kɛra sababu ye ka bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ u ni na o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛn min ye lakana tigilamaw ye olu kɔni ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na maa minnu kɔni bɔnɛna u ni na ani ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni bila sen kan walasa k'a dɔn kasara in kun jɔnjɔnw fɛn min nana ni kasara in ye o sababu bɛ se k'a dɔn cogoya min na hali bi an bɛ dugawu de kɛ sa fɛn min ye bɛn ni basigi ye ani lakana yarabi ala m'o sabatila mali kɔnɔna na fɔ ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛw ma an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ jamana kɔkan kunnafoniw la ni kun ye olu la kumaba dɔw ye. An cɛ jagara dumbuya kunnafoniw ɲɛna
anga jamano ka sejen jamano bele malaka basi barabara ni ko sabati Muhammad Samake Korolingo ale de kan ayikene kan bi fari kuma jo nga bi alhamdulillah bara were olu bi se ka damene nga ba senga la fiembo folo ni ala soroma shini aw ni sira siribe ani Muhammad Samake anu lu nyon soro ya shini ni ala sonoma ubuna ayikene kan aw ni mata ila bali manga junya juanga ndenendo aminyo soro ya ka kuna funu di aw maudu kusaja bishinga kama mauludu ete dugo ubuna ke anga jamana mauludu in kama ambi femi foni yoro ina ya dugo mbika ke ne masiga la kabe ga menanga jamana ma note ambura wachi gelendo kono bi tiendo halbi wachi ga gelengwe nga ambala katoga yoro do tebe dugo nunu mbemene angwandara bemene choko menanga anyebi mina obe wasache bo ame dugo ke anga jamana alaka kulusuma alibi ka nyini dine maufe chrétien bola silama bola kiye kimiti ajira ke masugo suge awnga dugo ke jamana ye ka dugo kanyere mimba tonela sono manga jamana kulusuma mina mugo bola obiseka sabati ala ko bela ile sabati akambe donwere